Babuya ka yira jamana ibe se ka fara kanja ka ni bara nke wa kwa be se kanja ma aja wele aja yira ma ngini ayira na kana kanja se ne de u flanya kinyo ma para ko nana nga para folo kunu ga ala nana na e bara ma se ka ke o wati ko nana ni tora ka wele bla ami ko tama otma para bolo dala tigo mina aw be na ye kanja ba ko do mamina kata Abidjan awasra ani aja kalo saba de te uye bara ila otma antina ni blaka sumaya kanja la benendo aja sumano la benendo aw la benendo folikela la benendo jumana yoro la benendo aw mana miye shuina sini obela kali dongli be bisuina dongli nige ni bawla aba me suina o ta fela geleye aw be ngaraya ye suina kanja fe otma angansiki tuma mina ne mako jora kanjala ne wele bla jata keitama ngo nyema ika kanja nyuari ka damine kita ika kanja nyuari ka damine kai ika kanja nyuari kana pomoko imana mbi kanja kula na fonye jata ka baraka ka bampeu sisa ameno bara yirawla no bana kanja be soro kana keneka o ba soro aja sumano sigile meya kita kuru ani budofo kita ye maninga dugubaye mini Bamako ceye kilo 100 ani kilo 80 ani kilo 5 kita seneke dugubado tika sene yoro bado kita doninga dugubado bawo ngara chama ndonso na barajurube kita o ngara doye Burama Kuyate ni bala fula batundu kele masatundu bawo ancien combattant do mi e kele labanke kele mi e jembe wili ka jo a 5 ans kata 1939 fo ka bla 1945 kama ni be ko amako guerre mondiale deuxième guerre mondiale Burama Kuyate na du sutara kiyama o jeli ke fari o wolo la sitala Kanja Kuyate au kera 1958 a mars kalo kilita ani nani Kanja ye nyamadila jeli nyamadila o ye jeli blombaye kita mi ni jeli kita na lamini jeli bela jeli kungo be fa kono Kanja aka quartier Moribugu ye kita Kanja wuloba o ye jeli nyakalen Kuyate jeli muso dong dala bado min bora ngara duba kono brigo jabala Kanja bana momso bela jeli muso ngaraw de Madame Smoro Kanja Kuyate ale furuke kabire a santa ani woro a bangena den sabala chairman kele ani muso manfla Kanja breketini ni dongila wulila onata be a fatu ya kanu aka école ke Kanja dono uchugo de la école la kita mission catholique la foka se classe shekinama dakanga coronatigi Kanja ye kalambla ki nyeshindo ni dama kabri Kanja ka don la nyama willa Kanja masigibli Kanja ye kita jorofa semaine local bekene kan kakaye kuna wulo bienalu senfe kita demson to la kuma ma fo Kanja ko kita muso to la kuma fene ma fo Kanja ko kita kanyeta ani kita ka sangrota o kuma shima fo Kanja ko bawo Kanja ye kita fse na ire bakunyi Kanja modugo aka koketa shila bawo Kanja datugu na daele Kanja ko kita o de fene ato kita do ke Kanja ye do fene jabira bawo ame do mina kubi Kanja to ko be jien fantana ni bela jelena
Kanja ye dɔnkili da diɲɛ tongun 5 bɛɛ kan. Farafina, nanzarala, n'o ye Europe ye, Amérique, Asie ani Australie. Wani yɔrɔ kelen-kelen bɛɛ lajɛlen na, Kanja ko Mali. Kanja ye Mali dɔnkilida sankɔrɔta ka Mali tɔgɔ yanga fan bɛɛ fɛ. O kama, Mali ye a dɔn a ye ka kɛ chevalier de l'ordre national ye. Dɔnkilida siratigɛ la, Kanja ye kasɛti caman bɔ minnu sanga ma dogo maa si la. Kanja ye klipu caman bɔ sumun tɛ fɔ a kɔ kɔnsɛriw bɔ o cogo la. Kanja bɛ kɔntarabaw de sɔrɔ. An bɛna misali ta Afrika OE kan. Ani Afrika OE bolo bɛ ɲɔgɔn bolo a ka ca san 10 ye an bɛ don min na ko bi. O taamaw mana daminɛ, Kanja bɛ cun diɲɛ dugubaw de la i n'a fɔ New York, Philadelphie, Washington, Londres, Paris, Bruxelles, Copenhague, Sydney, Hong Kong, Taipei, o n'a ɲɔgɔnna duguba caman. Kanja ka mɔgɔninfinko ka bon kojugu. A bɛ ɲamakalaya fɛnɛ gasi sigi fo ka taa fɔ. Wa a bɛ ɲamakala kungo bɛɛ lajɛlen na. Hɔrɔn bɛɛ da bɛn'a ma k'a fɔ Kanja nata man bon, fitiriwale tɛ. Wa jatigi belebelew de b'a bolo minnu jɔlen b'a jigi kɔrɔ su ani tile. Kanja alisilamɛba don, bawo a ye jira a bɛ sun a bɛ seli su ani tile. Kanja a ka baara fɛnɛ dɔ ɲɛsinen don bunahadamadenw kalali ma. O de ye ɲamakalaya tabiya ye. Kanja kɛra a bɛnbaw ye. Kanja Kuyate yɛrɛ wolo don. I ma sira labilalen Kanja Kuyate bɛ na sisan. A ko sani n ka na zumana i b'a yira n baw la k'a fɔ u ka duwawu kɛ n ye. Babi Jɛri bɛ kɛnɛ kan, Maramu Kuyate bɛ kɛnɛ kan, an yɛrɛ ba bɛ kɛnɛ kan n'o ye Dama ye. Aw bɛɛ bisimila kɛnɛ kan. Aw nana ni kɛnɛ kan a diyara an ye. Aw bisimila. Kanja Kuyate. Kiki, jogue que me saba, tani saba, otu me sila magafe, femi sila magambe Kiki, sorwo samba jimbe. Audu billahi minash shaitani rajim, ntanawo nalu. Nalu, bile ya bien nalu. Sodumani, nasa sajime. Sodumani, nasa sajime. Sodumani, agara fejoro ya jamfatie. Sambaji.
musali nɔgɔya musa barika wa ɲaga kana suruba la sɔrɔbɔ sama jimbe jadi kani jadi musolo nya dona nya jurulu ka sumaya nya forale ma to jumani jomani dolu be baluni ne dolu te baluni nya fara ma to jumani jomani nya fara jina mustafa siri mana filio Sirma fi wana fili jina mustafa siri mana fili daga jola tuguni nya dola nya fora betele siri be musala mama do nya dona ngaralo kata guru ngara karata fi ngara nani ngaralu be bunya be jeli yaro kuma mandi mulu fila leve la ni kola luede Mangolo, jogi keme saba, tani saba, otu mesila mangolo, kirike keme saba, tani saba, otu mesila mangate, nara keme saba, tani saba, otu mesila mangate, kabiri sila mangaturuna, soke mara masalu, wonu bana, kabiri sila mangaturuna, jogi mara masalu, wonu bana, kabiri sila mangaturuna, kirike mara masalu bana, kabiri sila mangaturuna, soke yela jeli moso tora, kani fijura je manate lagaya. Ni jomanya tumu nyanya fora basi kani musai aya jamana katili madunya la banyanya dola nyanya mi fora mama buda sakili bala baba majinyage Sikila sarama kara sababila nyanya ya dona Bilai wallahi bilai biye Gakili lala kumala ngara anuko ni takalanye para la semana ya jira que le alufe alu juru lu ponye katu ko ni sabu minya juru fala o sabu juru balwe bolo alu juru lu ponye de
ala nyumamba ala arhamani arahimi ala ala jira jira ni wali kiramu ala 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 adu nyanya do nyanya mi fele ngale la fora mini mini ngana ni lomba kadumo kumba ngana ni fanisira tagara kema tagara musuma tu farasi ngana ni da farasi jeli kalu be mi nyanya do folay bolo jurulu be furele luma minu be yomane kiyama kan ma bu wala hayata dunya asri ko sabadi dangoro meleke fonna darabi mama buda sakini wala baba nyanya jali maraja ba Bakari Sumano ini su Usman Sumano ini su jadi nimbe enyana fimbo aba an hakili digi bugo sale damala ale kumbe yele soka ka delike mbalma wa anta blaka sumaya sani kanja kana mami mbena kanja nyininga ka bara caman kɛ bisuna o ye Aja Sumano ye maa min bena baro kɛ kanja fɛ aw ka kanja dɔ o ye dugunɔ jeli ye Aja Sumano Alahu Taala bɛ bɛɛ lajɛlen dɔn nka mɔgɔninfin yɛrɛ bɛ ɲɔgɔn dɔn aw ɲɛ bɛ nin min sigilen na hali ni Aja Sumano ma dɔnkili da a bɛ wari sɔrɔ jeliya la hali n'a ma dɔnkili da a cɛ ka ɲi a labɛn cogo ka ɲi a nisɔn ka di a ŋaniya ka ɲi o Aja Sumano a bɛ se dɔnkilida la n ye Aja Sumano sɔrɔ a denmisɛnnin ma Ala ye sere a ba sigilen filɛ a don fo n bɛ minɛn de ta ka taa enregistrer so kɔnɔ Aja tora nin na f'a panna bi ne yɛrɛ sumana bi ne tɛ Aja jate jeli denmisɛnnin ye ne t'a jate o cogo
aja tɛmɛna o kadiri kan n y'o de fɔ n ko ni kɔrɔbalenw tilala n bɛna jeliden fɔlɔ min ɲininka a bɛ kɛ aja sumano ye n b'a kɛ ka da kun de kan n ye aja wele dɔnkili 2 la bi su in na aja sumano i bɛ wuli i ka dɔnkili fɔlɔ i b'a lase i jatigiw i ye kɛ nin jamaba in na aja i cɛ mana ɲɛ cogo cogo aja i mana miliyari sɔrɔ cogo cogo i jatigiw de ye ninnu ye ninnu de ka fisa ka tɛmɛ e ye kan aja i bɛ balo ninnu de la i tɛ se ka fisaya ninnu ye habada u y'i ye ka u nisɔndiyara an bɛ se ka jelidenw minnu ta ka taa n'u ye kɔ kan k'u ka mali kunnawolo n'o o sugandili dabɔra ni ne ɲininkara n'i ma kɛ fɔlɔ i bɛ kɛ filanan ye parce que artisiya danbe bɛɛ b'i la aja i bɛ wuli i masaw de bɛ yan min b'i kun n'i kan cɛ i ye kɛlɛ min sɔrɔ i b'a bɔ kɛnɛ n b'a fɛ ka fɛn min da su in na aja n kalikan don sini ne yɛrɛ bɛ min lakali a ye fɔli ta aja ka wuli walai bi lai talai na lai ala kadiga neni ndu sube nyogona de fara de ba ma ko jeli lu de fara ki da lu de fara nyanda so za lu de fara de suina Zuma yang wono de Jalilu Naralu Jali kapara jali Musaduka
kanto denmisɛnya ye somebody would have lagare namusajeni jeba tadare mbola pila soro wonyanya dimisanya jadi yakone nyambe matie walai bi dai talai nalai alakaniga awane jadi de nganga kuba mitumba fatamba otuma nyani maramu kuyate au bunyaba jali ya kone nyansia siya sorama zavangali jali fode desra lamine desra desra panasra kirna kami sabam so de jali jali mula pila sora waye kanto dindi nyai samali desra ada mariya tu desra kuningiba tatuwa baya tamuda baya masa bibida masa lukola bona la sura ibunya be jaliya surana kena sigira be kana mede sabula kungola be mbogo de la kangala tida kani fi jali de tamba kani sofra mabe jali sela jali kanja kuyade bama ko kalu kuma na sina te dai na mede sabula ne jeli de nganga bari ne de ngara ye bolo de ay jeli lamme me kule de sabula dana walai adara kanu dema dugu ma ko dara adara kanu dema ala ala sirana kele nya ko ne de nya de ala ni mama sa jongwele ni ora mama sa jongwele mbolo fini dama si so de mama sora sora ma sa bangali ko ni ngiba ya muta se sora de mi dia jalo de sora de mi kama de sora de mi ni ala je jalo de sora de mi ni ha anya si de sora de mi bada pinda ngare jali de sora de aya na jali so kuni sanu au ma sanu nya da kunya kede kumala bamba de la kandila de
ayana me kadisa kuresi bani kunasiri bana sumuga alakira mode kadisa ani mame kuresi de bani ini sude aisha made gade bani ini su tumara muso de bani ini su madamu dairu abarika jigila nya do me birenga na mande mori Jabi yara wala jabi karati madamu bere masakuruni masagana mama jabi ade farase dugu kolo kani de senyade ami bagayo go abe henda baba pulo kipi darave ne benga digi bari kala we farase dugu kono da kuriya kele jali tammo ko mimbole kidia ko nyani dugu mana be takula kanifa anyani nyane ma anyani ne dabando merci amal mao ne ko ya aja sumano ka dongli foloy maro kanja bena aya funya ka ba fe ka bamanan dongli da ko e ba folisendo ko to be ba do o tuma abaka bamanan folita Allah bena kaba c'est-à-dire bi dongli de be kuma tiam dongli doro Kanja Kuyate
ani hera duma jama jama ani sumu ani miriya jama jojoju nama be mi ani jajaja nama be mini sembela kunjugu bagida la kolante iya kona go dangraba ni su nina ko kanisu wala isu garanga na chamanya na sufara ngana chamam beneko mande ngana tema dia fodo ngelam todo gimbere na doni ni deta falay bi bala ayatonga brigo flawele ayatonga brigo flawele sam sani samani su dimoni kaleja anisu sona ni wuruya anisu nabi dangoro wele indo keleba na biriko dadani mogolu kanya no te mogo tekelenye dodu monani mogo tekelenye ayatonga jitigini masuwele Biriko wele biriko dugutani fila awni su kilo dugutani saba ani su ye ayatonga fila wele saramusani samusini su ninya biriko wele mbe fila dugu wele sabulani arabala keme ajigini keme numu aha ayatonga ngaro wele ayatonga dangro wele ni ayatongo ko barina ibade seganade ayesra osra komugorila asra barikalla jali jarade asra barikalla masrande sira barikala jali fili da sira barikala dambe be biriko solo ayam mafila kanya jon nanda da adilila dangoro barila de namole oda fala adilila Oda na kojuke